أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام أمبي أوفو مالكونو أني مالكو كرام ni andon kanye anga emission kono noye Seko ani Donko. Seko ni Donko abe sigi ɲɛnɛmaya Seko de kan ani ɲɛnɛmaya yɛrɛ Ala ye Donko min di hadamadenw ma. O Donko togo tɛ kelen ye, o sengow tɛ kelen ye. Bɛɛ ni sena ko don, bɛɛ ni dɔnniya ko don. N'i y'o ta k'o lajɛ, Ala ye min kalifa anw ma, o de y'an ka yiriw dɔnni ye, an ka Ala tɔgɔw dɔnni ye, kungo kɔnɔfɛnw nafa, fo ka taa se an ka taasira kɔrɔw olu koɲɛw walawalali ma, ani wolofinya yɛrɛ n'o ye farafinya ye. Farafin bɛ se ka k'a yɛrɛ ye cogo di? An bɛ se k'an yɛrɛ faamu cogo di k'an taabolo olu dɔn? Hɔrɔnya kɔnɔ, yɛrɛ dɔn ani basigi o hukumu kɔnɔna la. N y'a fɔ n bɛ segin a kan, an ti kɛ tubabu ye, an ti kɛ arabu ye. Arabukan ɲɛɲinini an y'o sɔrɔ an ka diinɛ ɲɛɲinini sira fɛ. Tubabukan kalanni an y'o ɲɛ sɔrɔ an ka diɲɛlatigɛ ɲɛɲinini olu sira de fɛ. Ka kodɔn dɔ ɲini ka fara i yɛrɛ ka kodɔn kan, o ye ɲɛta de ye. Mais e k'o dɔn k'a fɔ o bɛɛ la mɔgɔ wɛrɛ ka kan fɔli n'i t'o siya ye, o tɛ se k'i kɛ o tigi ye. Ala ye bɛɛ da ye sugu de la. N'i ye fali lajɛ, fali ye fali de ye. Ka so lajɛ, so ye so ye. Mu dancogo bɔlen bɛ, mais fali man'i yɛrɛ kɛ cogo o cogo, ale tɛ se ka kɛ so ye. So yɛrɛ mana ɲɛbɔ faliya fɛ cogo o cogo k'a pɛntiri yɛlɛma, a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ de ye. A tɛ kɛ fali ye, a tɛ wele tugun ko so. O tuma ni Ala y'i kɛ sugu min ye, sugu bonya, i k'o valoriser, i k'i cɛsiri i suguya taali ɲɛ o baara la. O hukumu kɔnɔ an y'a fɔ, an bɛ segin a kan. Ɲɛnɛmaya Ala y'a bɛɛ bila sababu de kɔnɔ. Cɛ tɛ muso furu ni sababu tɛ, den tɛ sɔrɔ ni sababu tɛ. O tuma masa tilala k'a fɔ tugun a ye tugu sababu la. Kullu shay'an sababa fattabi'u sababan.
fɛn bɛɛ sababu ye ko a ye tugu sababu kɔ. O tuma ko dɔ n'a hakili ma n'i bi sabu ɲini a kɛra diɲɛ sababu o sababu ye, sabu ɲuman de ɲini i ka sabu jugu to ye. Par exemple, e mɔgɔ jɔra ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ka fara nafolotigiw kan, o sabu t'e bolo. Ala y'o sabu kalifa dɔnnibaa minnu na. N'i bi fɛ ka lafiya i bi se olu de ma, olu b'o sabu baara ka di e ma. O bɛ kɛ sababu ye k'i yɛlɛma k'i bɔ togoya dɔ la ka na togoya dɔ la. Mɔgɔnifin b'i yɛlɛma ka bɔ lahalaya la ka na lahalaya la, sababu b'o kɛ. Mɔgɔnifin bi bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka na nɔgɔya kɔnɔ, sababu bɛ o kɛ. O sababu de ye dɔɔni siraw ye, o sababu de ye yɛlɛmali olu siratigɛw ye. N'a fɔra yɛlɛmali siratigɛw etc. a ka ca. Dɔ bɛ se ka fɛn dɔ ta ka d'i ma, karisa taa nin ko. N'i y'a ko a kɛcogo la, a ka ca Ala fɛ i mɔgɔ bɛɛ k'i ka diɲɛlatigɛ yɛlɛma ka bɔ kɔrɔlen min na ka na ɲɛnɛmaya ɲuman na, a bɛ k'o sababu ye i bɛ sira sɔrɔ. O caman bɛ yen, Ala ka faamuya ko ɲuman d'an ma. O hukumu kɔnɔ n baden, an y'a fɔ an ka kɔrɔfɔ dɔw la, n ko an ka segin an yɛrɛ ma. An ka yiriw an k'o don ba la, an k'o valoriser. An bɛ fura minnu ta n'o ye furakisɛw, siriw, an yɛrɛ k'a lajɛ, an yɛrɛ ka se ka dɔ kɛ an yɛrɛ ye. Ala y'o dɔnniya min kalifa an na, bawo mɔgɔ bɛ mɛn mɔgɔ la, mɔgɔ tɛ to mɔgɔ la dɛ. N'i ka jamana furako sirila mɔgɔ wɛrɛ ka fura la, Ala k'an kisi n'o y'a ka fura tigɛ don min, a bɛ gɛlɛya. O tuma na an yɛrɛ ye minnu dɔn an ka yiriw la furakɛli siraw fɛ, an k'olu don ba la, an k'olu valoriser togoya min na an bɛ se ka k'an yɛrɛ ye 100% na ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ n baden. O hukumu kɔnɔ an ye yiri damadɔ ta o ye bi. An bɛna kuma olu nafa kan kɛnɛya kɔnɔ. O yiri ye jumɛn ye? U b'a fɔ yiri dɔ ma ko zaban. N baden, zaban ye yiri kabako. Yiri min bɛ kɛnɛya di hadamaden ma. Yiri kabako ma don, yiri min bɛ siri tigɛ ka bɔ buna hadamaden na pewu. Ala ye maa min lajarabi ni farikolo la bana ye, bana min b'i komi farifaga bana, n'o ye sokɔnɔna problème bana ye. I bɛna mun kɛ? I b'i jija, i b'i zaban dili ɲini, a duguma dili, i b'a caya, fara min b'a kan i b'o wuli ka bɔ a kan. I bɛna don daga la k'a tobi. A tobitɔ i bɛ kɔgɔfin k'a la. Ni layi dunni man gɛlɛn min ma, i bɛ layi kilancɛ ɲɔgɔnna kɛ a la k'a tobi. N balimakɛ, n balimamuso, e ka to ka nin min dɔɔni dɔɔni ba ye. A bɛ kɛnɛya di adamaden ni ma,
farikola banaw a b'u faga cɛbakɔrɔ yɛrɛ a b'i tɛmɛ siyɔrɔ ko la fo k'a fɔ a to ten o y'o yɔrɔ ye a filanan o zaban kelen diɲɛ natigɛ kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko siri siri ka jugu dɛ adamaden n'i sirila su fɛ n'i ye décision ta ko ni dugu jɛra i bɛ taa nin ko in kɛ dugu bɛ jɛ i b'i labɛn dɔrɔn i bɛ sin ka décourager ten i b'i sigi wa tile bɛ ban k'i to munumunu ka salo la i yɛrɛ ma i tɛ taa fa ni faamu sɔrɔ i yɛrɛ la f'i yɛrɛ bɛ kamana gan siri bɛ muso ka furuko gɛlɛya siri bɛ denmisɛn ka kalanko gɛlɛya siri bɛ adamaden i ka baara yɔrɔ ɲɛta a b'a bɛɛ gɛlɛya i bolo ni mɔgɔ ye layidu ta ye a tɛ se ka dafa siri kungo ka bon a bɛ mɔgɔ ka ɲɛnɛmaya tiɲɛ k'a lanɔgɔ k'i bɔ mɔgɔ tɔw fɛ a b'o saban kelen na n'i ye cɛ ye i bɛ saban bulu siri saba ɲini sɔ kelen kelen in i b'o bulu siri 4 ɲini ka ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ siri 7 ye k'a tobi i b'a ko su 7 diɲɛ natigɛ siri mana bonya togo o togo nin b'a tigɛ ka bɔ adamaden kan o ye saba ye ni muso don i bɛ zaban bulu kɛ siri 4 ka sɔ bulu kɛ siri 3 ye i b'a tobi k'a ko su 7 n b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don a la ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma haza wa salam ala ka sigi wɛrɛ yira